An ka wale ɲuman wele bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen ni maa in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ ni o ye kuluba ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye Nigérikaw ka jamana ɲɛma ka ciden bisimila minisiri do min ɲɛsin bɛ Niger transport ko mɔ a nakun kun ye fɛn min ye ASECNA cakɛda jɔyɔrɔ farafinna cakɛdaba do min ɲɛsin bɛ pankurunko ma o jɔyɔrɔ lankolon ɲɛnen do bi Niger ma ɲɛma dɔ de mago jɔn bɛ o ɲɛmaya jɔyɔrɔ in na o kumana jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ se ka kɔkɔrɔma don a ka sɔrɔ cogo min taama k'o kun y'o y'an ka jamana kɔnɔ. Jateminɛjɛkulu min sigilen don senga ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn dɔ waleli jateminɛ ni mɔ bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Aliger u ko a ma ko comité de suivi des accords olu ka sigiko 12 baaraw n'u donna araba tɛmɛnen jamana faaba la Bamakɔ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bi walawala aw ye aw dangana. Jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la kuluba jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye Nigerikaw ka jamana ɲɛma Mahamadu Isufu ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen bisimila ciden min ni minisiri do minisiri min ɲɛsin bɛ taama ko mɔ Niger jamana kɔnɔ a nakun ye fɛn min ye cakɛda min bɛ farafinna kɔnɔ ni u k'a ma ko ASECNA o cakɛda in bilama mɔgɔw kɛmɛ k'u bolo nɔbɔ a jɔyɔrɔ nɔfɛ ka sabu kɛ maa min kun bɛ jɔyɔrɔ in na o kɔni ka waati dafalen do o kumana Niger ma ɲɛma Mahamadu Isufu n'a ma ɲa k'a fɔ Mali jamana ani Niger jamana teri jamanaw do baden jamanaw do n'an bɛ an ka dɛmɛ ɲini jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɛ se ka Niger jamanaden kɔkɔrɔma don cogo min a ka se ka ASECNA ɲɛmaya sɔrɔ a nakun ye ni o cika de ye ka na o lase an ka jamana ɲɛma mɔ minisiri a y'a yira k'a fɔ Mali ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ badenya de do teriya de do an bɛ dancɛ fɛnɛ na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ tɔn caman kɔnɔ k'a daminɛ farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka tɔnw na CEDEAO ka taa se farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka wari dun dɔ UEMOA an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛkulu ninnu caman kɔnɔ o kumana Niger ani Mali olu ka se ka ye kan kelen na ASECNA ɲɛmaya la o kɔni ye fɛn min ni o bi ja Niger jamanadenw a n'a jamana ɲɛma ye a y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ a bisimilala Mali jamana kɔnɔ ni bonya ni karamaw ye jamana ɲɛma fɛ wa a ye cika min lase jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita mɔ Niger jamana ɲɛma tɔgɔ la ni o ye Mahamadu Isufu ye ko IBK a y'a jira k'a fɔ cika ninnu ka n'u bɛɛ lajɛlen jateminɛ a y'a ka dɔn k'a fɔ olu kɔni Mali kɔnɔ u n'u seko kɛ min bɛ se ka to laɲini ye fɛn min ye ka bɔ Nigerikaw yɔrɔ o ka se ka sabati a ye a jira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyara Mali nali la ni Mahamadu Isufu ka cika ye ka lase an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita mɔ cakɛda in u k'a ma ko Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique ASECNA ale jɔyɔrɔ ye Niger ma ɲɛma dɔ de bɛ k'i bolo mɔnɔbɔ a nɔfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba la Alger jateminɛ jɛkulu dɔ sigilen dɔ senga ka a waleli jateminɛ u k'a ma ko comité de suivi des accords olu bi sigi min kɛ laadala sigi do o 12 o baaraw n'u donna araba tɛmɛnen jamana faaba la Bamakɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ comité de suivi des accords jateminɛ jɛkulu in u ka sigi in kɔnɔ u da bɛ se fɛn min ma tile 2 kɔnɔ o ye Algérie bɛnkan sɛbɛn waleli yɛrɛ bɛ danga mɛn na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye hakili jagabaw ye olu fɛnɛ na kɛ gafe dɔ kan gafe min ni o bɔra a ya jɛkulu in bolofara min ni o ɲɛsin bɛ yiriwako nasiraw ani hadamadenya sɔrɔ siraw yiriwali nasira ni seko nasiraw deni mɔ bala u k'a ma ko sous-comité chargé de développement socio-économique et culturel hakili jagabɔ fɛnɛ na kɛ jɛkulu mangani dɔ fɛnɛ ka gafe kan min ni o ɲɛsinnen don lakanako ta fama u k'a ma ko sous-comité chargé des questions de défense et de sécurité aya min ye ayiwa jatew minnu bɛ yen ni olu fɛnɛ kan ka minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna baara taabolo tɔw la comité de suivi des accords kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna musakako ta fa ani jateminɛ jɛkulu in yɛrɛ kan ka labaara ni musaka min ye u k'a ma ko budget u da bɛna don o bɛɛ lajɛlen la tile 2 in kɔnɔ kulu maramafɛntigiw minnu ni Mali jamana ɲɛmaaw jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ni a dɛmɛbaw fo ka taa se Algérie jamana ma o min ye surunani donbaw ka ɲɛkun ye ka taa se jamana ɲɛmaaw ma olu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ in kan an ka jamana faaba kɔnɔ.
Ami awladoniya k'a fɔ farafinna tile bi an ba jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o jamana 6 ɲɔgɔnna de kɛ mɛ ka lajɛ dɔ nu don an ka jamana kɔnɔ lajɛ min ni a bɛ tali kɛ maanimin jago wali kelen ka maanimin kɛ jɔn ye u k'a ma ko la traite des personnes o bɛ se ka kɛlɛ cogo min dancɛw la sigi jamana 7 ninnu k'a fɔ jamana 6 ninnu a ma ɲɛmaaw bɛ an ka jamana kɔnɔ nka hakilina yɛrɛ sigira sen kan an ka minisiriso de fɛ minisiriso min ni a ɲɛsin bɛ kiiriko ma a musaka bɔlen don farafinna tile bi an ba jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ni a dɛmɛba nasarala tɔnba union européenne fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ an yɛrɛw ka jamana ni o ye Mali ye dancɛ min ni o bɛ ani a sigiɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a dancɛ kundala kilomɛtiri 7,000 de don wa ni jamana 7 de jɛ bɛ o lajɛ in na wa hakilina min dalen kun don k'a lajɛ ka dancɛw k'olu lakana u ko a ma ko politique nationale des frontières ko bilama o kɛmɛ k'a da jira k'a sabu kɛ ni y'an ka jamana yɛrɛ bilama lajɛ san 2012 kana se sisan mɔ lakanabaliya ɲɔɲanen don cogo min na o b'a jira k'a fɔ politique nationale des frontières o de ye a da jira o kumana a ka kan o gafe min y'o ye ni u k'a ma ko politique nationale des frontières k'a lajɛ ka don a kɔnɔ ko kura fiɲɛw minnu ni olu bɛ a kɔnɔ ka bɛn ni waati yɛrɛ lɔ ko ye a bɛ se ka bɛrɛ bɛn ni nin waati in kow ye cogo min na k'a lajɛ jateminɛ ka kɛ olu ka k'u bɛrɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye sigi yɛrɛ kun de ye o ye jamanaw minnu ni olu bɛ kɛnɛ in ka an ka jamana kɔnɔ ka fara Mali jamana ka Senegal Mauritanie Guinée Conakry Guinée Bissau ani Gambie olu de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ an ka maa ɲɛma min ni o bɛ kɛnɛ kan an ka minisiriso tɔgɔ la u y'a jira k'a fɔ gwɛlɛyaw minnu bɛ yen nɔ ni u kan ka jɛ k'u kɔ da olu la k'olu gwɛlɛyaw wuli ni o ye lakanako nasiraw ye ko ni bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko a gwɛlɛya bɛ se ka wuli ka sabu kɛ a gwɛlɛya ye fɛn min ye gwɛlɛya in ka se ka ye a ka sidɔn n'a sidɔnna ka ban a kan ka wuli ni fɛɛrɛw minnu ye olu man ka dɛsɛ ka sɔrɔ ka se ka gwɛlɛya ninnu wuli a ko kuma na bɛɛ lajɛlen de kan ka hakili jagabɔ kɛ sa ka min ye fɛɛrɛw ye k'olu sigi sen kan fɛɛrɛw minnu ni sinsin bɛ se ka kɛ olu ka walasa dancɛ ninnu na jateminɛ bɛ se ka kɛ u bɛ se ka lakana cogo min na maanimin jagow minnu bɛ yen nɔ wali kelen ka maanifin kɛ i ka jɔn ye ka jɔnya juru kɔtigɛbali ni boloda ka ɲɛsin i ma ɲɔgɔn mɔ aya o bɛ se ka kɛlɛ an ka dancɛw la cogo min na lajɛ in kun ye o ye farafinna tile bi an ba jamanaw ka tɔn communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO fɛ an ka minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale ye mina dɔw bisimila sidabana kɛlɛli kadara kɔnɔ dɛmɛ in kɛra tɔn de fɛ wali kelen jɛkulu de fɛ jɛkulu min ni a bɛ diɲɛ ɲɛfɛ u ko a jɛkulu ma ko entreprise action santé logistique de traitement de maladies endémiques min ye dɛmɛ in ye a musaka a bɛ t'i jɔ sɛfawari miliyɔn 300 ɲɔgɔnna de la min dara ka o bila an ka minisiriso ka bolo kan minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a bɛna kɛ sababu ye ka baara de nɔgɔya maaw bolo minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen don sidabana kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ nka Tata Ture ale bɛ walawalaliba kɛ an ye a ko kun kan. Cakɛda min n'a bɛ wele ASL ale ye baarakɛminɛ dɔw bila an ka minisiriso ka bolo kan n'o ye minisiriso min ka ca ɲɛsinnen don kɛnɛya nasiraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛnw don minɛn minnu ka baara ɲɛsinnen don sida banakisɛ ma musaka minnu donna ni minɛn ninnu na a bɛ t'i jɔ fo sefawari miliyɔn 300 ma ni minɛn ninnu dili kɛra an ka minisiri ɲɛna minisiri min n'ale ka cakɛda ɲɛsinnen don kɛnɛya nasiraw ma ka fara entreprise ASL yɛrɛ cakɛla dɔw kan a yirala k'a fɔ an ka kɛnɛyasow la baaraba de tora min bɛ kɔ ali bi walasa mɔgɔw ka se ka nɔgɔya sira sɔrɔ ka ɲɛsin furakɛli nasiraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu garizɛgɛ donna sida banakisɛ la cakɛda ASL mɔgɔw ka fɔ la kɛnɛya minisiriso mana u y'a yira k'a fɔ ka dɛmɛ don Mali jamana ma walasa a ka ɲɛtaga ka sabati o man ka to Mali dɛmɛba jɛkulu dɔrɔn ka bolo kan dɛmɛ fɔlɔ kan ka daminɛ Mali jamanadenw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka se jamana wɛrɛw ma o kama olu ye nin dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɛnɛya minisiriso ma walasa ka dɔ fara ali bi kɛnɛya ɲuman sabatili kan ni minɛn minnu filɛ nin n'a bilala olu ka bolo kan i bɛ se ka wuli n'a ye ka se banabagatɔ ma k'i ka baara kɛ ka sɔrɔ banabagatɔ yɛrɛ ma wuli k'i sɛgɛrɛ nin baarakɛminɛn ninnu bɛ t'i jɔ fo appareil 35 ɲɔgɔnna la wa u bɛna bila Mali jamana kɛnɛyasow ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛna bila marabolo minnu na o ye Kayi marabolo Kulikoro Sikaso Segu Mopti ka fara Bamako faaba kan
Société de mine Bete Gold cakɛda do an ka jamana kɔnɔ don nataw la min bɛna yamaruya a ka sanu bɔ an ka jamana marabolo gale la ni o ye ka ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cercle min ko do Kɛɲɛba cercle dugu min wele ko Fekula an ka ministre min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko ma professeur Cɛmɔgɔ Sangare ale y'i sɛnsɛn ka se kɛnɛ ka labɛn minnu ni olu bɛ ka sabati walasa cakɛda in ka se ka baaraw n'u don lajɛ bɛ danga jumɛn na tuma min na ni a sera a y'a ka nisɔndiyaw jira ka sabu kɛ baaraw taabolow ka ɲi nin cakɛda ye min ni kama ko société de mine Bete Gold a bɛ na min ye labɛnw ye k'olu sabati wa sanubɔ ko ta fa fɛnɛ fɛ sa kɔnɔ tɔni dani kelen ɲɔgɔn na o de kan ka bɔ a fɛ min bɛna kɛ nafa ye u mɔ ani an yɛrɛw mɔ an jɛ ka bɔ a nafaw numɔ nka Kafunɛ Bacili bi walawalaliba kɛ an ye a ko kan. Ni sanubɔyɔrɔ soba min n'a bɛ ka jɔ Kanadiɛnw fɛ n'olu ka caw bɛ ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw la baarali ma Bete Gold sanubɔyɔrɔ belebele la baaraliw bɛ senna ni waati in na o cakɛda in fɛ Fekola Kɛɲɛba commune rurale kɔnɔ ani Kɛɲɛba dugu bɛ taa kilomɛtiri 40 na wa a yɔrɔ bɛ taa ni Kɛɲɛba woroduguyanfan ye ka digi a tilebiyanfan kan ni dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira cakɛdaba in Fekola dugu ta bɛ na kɛ filanan de ye sanubɔ la Mali jamana kɔnɔ wa san o san a ka sanu bɔta o bɛ na bɛn miliyɔn 350 de ma n'i y'o peze tɔni na o bɛ t'i jɔ tɔni 11 de la san kɔnɔ ni sanubɔyɔrɔ soba min n'a bɛ ka jɔ Kanadiɛnw fɛ u ka cakɛda fɛ min bɛ wele ko Bete Gold an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi cakɛla minnu bɛ yɔrɔ in kan ni k'a jɔli la baaraw latigɛ o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 80 kɔ la wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye a baara tɔw ye olu tɔ tɛ bɛrɛ bɔ tugun nin projet min filɛ nin ye groupe canadien Bete Gold mɔgɔw fɛ fɛn min ye Mali maa ɲɛmaw ye u sinsinnen don nin koɲa in kan kosɛbɛ wa a b'u bolo u tɛgɛ filaw la o de hukumu kɔnɔna na Mali ministre min bɛ yen nɔ n'a ka caw bɛ ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw la baarali ma a n'a doni ma ba la n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Sangare ye ka fara Kanada jamana ka lasigiden ɲɛmaa kan min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nin nɔ u ye taama kɛ ka ɲɛsin Fekola dugu ma walasa ka t'u ɲɛda baara ni lahalaya kan ministre ka dantigɛli kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ɲɛ dalen nin baara ninnu kan ko ni Ala sɔnna ma tɔ tɛna jɛnya tuguni u bɛna na segin ka na Fekola dugu kɔnɔ ka na nin sanubɔyɔrɔ kura in kolomokari a ko Mali maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen de nin baara ninnu kuncɛli la bawo a nafa a n'a sɔrɔ yiriwasiraw bɛna bonya Mali jamana ma kosɛbɛ a bɛna ɲɛda kura di Mali jamana ma sanuko la ani ka hakilisigiba don farafina jɔyɔrɔ la sanuko la bawo an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan Mali bɛ jɔyɔrɔ sabanan de ta farafina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sanuko la wa Mali jamana kɔnɔdenw jigi b'a nafa kan cogoya min na ko a bɛna kɛ u ka laɲini kɔnɔna na o cogoya la fɛn min ye nin dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ cakɛda in ye Fekola dugu kɔnɔ a bɛna labara san 13 nin kɔ de kɔnɔna na Mali dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira minisiri a tagalen kɔfɛ i ɲɛda nin yɔrɔba in kan o kɔfɛ a ye sigi dɔ kɛ sanni ka labana projet in yɛrɛ ye fɛn min ye a n'a bɛ tali kɛ fɛn minnu kan minisiri tagara o walawala yɔrɔw fana na fɛn min kɔni ye cakɛlaw ye minnu bɛ yɔrɔ in jɔli baaraw la nin waati in na olu kɔni b'a la ka cɛsiri bonya walasa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ban ka bɛn ni waati kofɔlen ye wa u ka sigi in sen fɛ ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko cakɛla minnu bɛ sanubɔyɔrɔ in kan ko ani yen sigibagaw ka sigiɲɔgɔnya ka di kosɛbɛ ko degun fosi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra bonya ni karama ye wa u tilala ka laɲini dɔ kɛ minisiri ye ne o laɲini ye ka dugu janya dɔɔni sanubɔyɔrɔ in na minisiri y'a layidi d'u ma k'a fɔ a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u bɛna lajɛ ni ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ walasa dugu ka wuli ni kilomɛtiri 2 ye k'a yɔrɔ janya nin cakɛda in na ka taa ni Vadugu yanfan ye minisiri y'a jira k'a fɔ sigikafɔ in sen fɛ haminako ni o de bɔra dugu in sigibagaw la ni k'a da ale tulo kan k'a jannato ni miiriya ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna la wa k'u seko ye min ye u n'o k'a la walasa dugudenw ka laɲini ka sabati Bete Gold ye société belebele ye société ba min n'a ka caw bɛ bɛn dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw la baarali de ma cakɛda don min ye Kanada jamana ta ye wa Kanada jamana kɔnɔdenw de b'a koɲa la diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira cakɛda 4 o de bɛ labara nin cakɛda in fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi alamisa do sɔgɔmada yan b'a fɛ alamisa octobre kalo tile 20 nɛgɛ ɲɛ 7 waati o ni o ye 7 heures ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sirabakan kasara dɔ kɛra 3e pont sanfɛ 3e pont min bɛ tɛmɛ ka taa Musabugu kunnafoniw ye a jira k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw olu kɔni sera kɛnɛ kan
mami ni o kunbɛ mobili kɔni kɔnɔ fɛɛrɛ kɛra ka ale labɔ barisabu ka da kan aya nɛgɛberew minnu ni olu bɛ pɔn yɛrɛ dawolow la a ye mobili kɔni bolila a n'a kɛ ɲaguma mobili kɛ n'a kɛ ka kɛɲɛ ka yɛlɛ fo ka taa o nɛgɛbere ninnu gari ka laban ka jigi ji kɔnɔ a jiginna yɔrɔ min fɛnɛ na a yɔrɔ woyo ka bon kosɛbɛ o kɛra sababu ye ka baara gwɛlɛya protection civile lakaw bolo nka min ye commissaire divisionnaire min ni o bɛ Bamakɔ district police ko kunna directeur régional de la police ale y'a jira k'a fɔ kuma min na ni kɔrɔfɔ in kɔni mɛnna olu fɛ u ye fɛɛrɛ fɔlɔ min tigɛ o de ye k'a fɔ sira bɛ se ka bɔ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka munumunu zalo kɛ a yɔrɔ kɛrɛda fɛ walasa maa minnu ni olu fɛnɛ bɛna baara kɛ olu ka se ka fɛrɛ yɔrɔ in ma ka se ka baara kɛ ka mobili bɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛlen don bi Bulukasobugu 12e arrondissement na walasa ko in yɛrɛ a kɛra kɛcogo min na fɔlɔ a ka se ka dɔn maa min ni o kun ye mobili kɔnɔma ye a y'a an balaka kun don a y'a dabama kɔni ka wele sera a ma ko in nsenfɛ protection civile commandant ni o ye directeur régional fɛnɛ ye Bakari Dawu ale y'a yira k'a fɔ kuma min na ni olu fɛnɛ ye kɔrɔfɔ in mɛn u fɛnɛ ye wulikajɔ kɛ ka yɔrɔ in nsɛgɛrɛ nka baara kɔni gwɛlɛyara kosɛbɛ ka sabu kɛ kabini sɔgɔma u bɛ a ko dala ka taa se fɔ midi ni 13h yɔrɔw ma u ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la ka sabu kɛ jiwoyo bonya ye a yɔrɔ la a y'a ko in kɔni kɛra cogo min kɔni na maa kɔni tɛ se ka ɲɛfɔ a la a y'a kɔni ye nɛgɛbere kɔni ngari ka taa jigi ba kɔni kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ senna bibi na walasa ko in yɛrɛ a ɲɛ yɛrɛ ye min ye o bɛ se ka dɔn maa min ni o bɔnɛna ani na an bɛ dugawu don kɛ yarabiyama ala ka a dayɔrɔ nɛma o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Côte d'Ivoire jamana an bɛ a daminɛ o la alamisadon octobre kalo tile 20 fanga sinamatɔnw kun ye a kanu k'u b'a lajɛ ka nisɔngoya taama kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka sabu kɛ Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛmaa b'a fɛ ka na ni sariya sunkura min ye jamana kunna k'a ti bɔ u ye u y'a lajɛ ko o bi nisɔngoya taama kɛnɛ in sigi sen kan nka a ma se ka ɲɛ sɔrɔ barisabu ka da kan Abidjan a baba kumanda ni o ye préfet ye o kɛnkun de ka taama in daga o de y'a to polisilakaw olu bɔra u ko polisisiya minnu ma ko CRS olu bɔra ka min ye taamakɛla ninnu ye k'u babali fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Carrefour min ni o wele ko Carrefour de l'Indeni ye taamakɛla ninnu kunnafoniw y'a jate k'a fɔ u kun man diya yɛrɛ ni u kun ye maa kɛmɛ bɔ o kun y'a cayalen polisiw yɛrɛ kun bɛ ɲini ka caya ni u ye a ya min ye maa ɲɛma dɔw ye olu fɛnɛ minɛna fanga sinamatɔ ɲɛmaw la o maa ɲɛmaw dankɔrɔba min bɛ a la o ye Laurent Koudou Gbagbo Front Populaire Ivoirien FPI a maa ɲɛma min bɛ Cour pénale internationale CPI la bi o dagawuli o ka dankɔrɔba dɔ don ko Abdramane Sangare ale kɔni fɔra dama yɛrɛ jɛndɛni Pascal Afinge Sanka FPI ɲɛmaaya ye ale minɛna o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa wɛrɛ ye i n'a fɔ Daniel Boni Claveri ale min bɛ jɛkulu ɲɛmaaya la nka fɔ ale min kun ye jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu min ni o kun ko a ma ko UDR o fɛnɛ minɛna Mamadou Kulibali ale min fɛnɛ kun bɛ Front Populaire Ivoirien FPI la n'a taara ka fanga ɲini jɛkulu sigi bi kalata kɔfɛ b'an ka senfɛ a ya min kɛra san 2010 Alassane Dramane Ouattara ni Laurent Gbagbo ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ wele ko leader ale fɛnɛ minɛna maa ninnu minɛ kun ma kɛ dɔwɛrɛ ye lakana tigilamaaw y'a lajɛ ko u bɛ kuma u fɛ bonya ni karama kɔnɔ u y'u murukuru ndagoya o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ sariya jɛndɛni taama in kɔni ye ko baba kumanda kɛn bɛ ka bali u farala ɲɔgɔn kan ni ka taa u lasago wa u ka wulikajɔ in yɛrɛ ma tɛmɛ lɛrɛ kelen kan kow bɛɛ lajɛlen seginna u nɔ na mɔgɔw tɛmɛna ni u ka muɲuku maɲaka ye ka siraw labila k'a sɔrɔ sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kongo Kinshasakaw fɛ yen olu kɛlen kɔfɛ ka bɛnkan dɔ sɔrɔ bɛnkan min ni u kɔni ye a jira k'a fɔ fanga sinamatɔnw ni jamana ɲɛmaayaso bɛnkan don ni fanga sinamatɔn in dankɔrɔbaw bɛ ka jira k'a fɔ olu da tɛ o bɛnkan in na o n'a ta bɛɛ jɛsɛrɛginani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Kongo Kinshasa MONUSCO olu y'a kanu ka lajɛ ka kow ta u yɛrɛ tuna ka gɛrɛ faaba la ni o ye Kinshasa ye jamana kɔrɔ yanfɛ MONUSCO kɛlɛcɛw minnu basigilikɛlaw minnu kun bɛ yen olu y'u senfa ka Kinshasa magɛn ni o ye faaba ye barisabu ka da ka bana kunbɛn ka bisa ni bana furakɛ ye maa t'a girin kuma dɔn a bɛ se ka nɔɔni kuma bɛɛ o tumana ni olu bɛ faaba kɔnɔ o seko ye min ye u n'o kɛ maninfinw ye jango maa nana maa sumaninw nka Hervé Latsousa diɲɛsɛrɛginani tɔnba Nations Unies tɔ kɔnɔ maa min ɲɛsin bɛ basigili jɛkulu ma diɲɛ kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ olu kɔni y'u senfa ka faaba sɛgɛrɛ ni o ye Kinshasa in nka o tɛ se ka bɔli kɛ barisabu ka da kan a maa tɛ u bolo
Kongo Kinshasa yɛrɛ faba Kinshasa maa biti jɔ maa miliyɔn 11 na ni ko k'a bɛ caraka ko a ka fɔ ko MONUSCO ka se ka olu lakana wale kɛlen ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye kɔrɔfɔ nangi dɔ fɔ ye k'o kɛ man di a minɛn tɛ u bolo wa a yamaruya sɛbɛn yɛrɛ fɛnɛ tɛ u bolo ni o ye manda ye k'a fɔ k'u bɛ se ka don maa ni ko cɛ o kumana olu kɔni bɛ se ka fɛn min kɔni kɛ o ye ka diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔ ma Nations Unies ma ɲɛmɔgɔ kɔni lasɔmi u k'a dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ Kongo Kinshasa a bɛ se ka daba wuli kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka d'a kan nin bɛnkan min tɛgɛ nɔbilalen filɛ nin ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu jateminɛ bɛ k'olu kɛ fanga sinamatɔ yɛrɛ ye olu ma ye kɛnɛ kan dɔw kɔni bɛ k'u yɛrɛ k'a ye de nka fanga sinamatɔ yɛrɛ u kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu ye jamana ɲɛmaayaso fanfɛmɔgɔw de ye minnu kɔni bɛ k'u yɛrɛ kɛ olu dɔ ye n'o tɛ ko u dɔ tɛ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila kabini a kɔni gɛn bɛ ka a jira kɛcogow la hali n'a ma fɔ a da la k'a fɔ a t'a fɛ ka fanga in kɔni bila a kɛwalew bɛɛ lajɛlen bɛ k'o maana bari sabu ka d'a kan jamana sariya surunman na b'a jira k'a fɔ kalataw bɛ bɔ u dɔgɔkɔrɔ ka t'u kɛ fɔ san 2018 o b'a jira k'a fɔ ale bɛ to jamana kunna o bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ ka ɲuɲu ni ɲaɲa wuli bi in na septembre kalo la maa 40 ani maa 9 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna ani na fanga sinamatɔw ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ décembre kalo tile 20 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka manda bɛ se a da la ka bɛn ni o de ye wa fanga sinamatɔw yɛrɛw bolo o bɛ kɛ a ka fanga fɛnɛ dai Mohamed Sisa Maroc masakɛ don ale bɛ taama dɔ la munumunu zalo do farafina kɔrɔyanfa jamanaw kɔnɔ Kigali Rwanda faba la Paul Kagame n'a ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya kɛra sababa ye bari sabu ka d'a kan masakɛ sigikun bɛ ni fɛn min ye a y'o sɔrɔ ka bɔ Paul Kagame yɔrɔ masakɛ Paul Kagame ye a yira la k'a fɔ min ye ale ka dɛmɛ ye ka walasa a ka se ka segin ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ko dɛmɛ in na kɔtigɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Maroc jamana yɛrɛ b'a fɛ ni ka ka baarakɛtaw walankata farafina kɔrɔyanfa fɛ seko ni dɔnko sɔrɔ ko ta fa k'a lajɛ a bɛ se ka nafolo labaara yen cogo min bɛnkan sɛbɛn 21 ɲɔgɔn na de tɛgɛnɔ bilala Maroc masakɛ Mohamed Sisi ni Paul Kagame ni ɲɔgɔn cɛ min ye furakɛli minanko ta fa ye ani sɛnɛko ka taa se kurankow ma u ye tɛgɛnɔbila kɛ nin bɛnkan sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen la Rwanda kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛɲɛnabɔw ma ni o ye Louise Mushikiwabo ye musolaka don ale y'a yira k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni maa caman sera mɛ k'i da maga a la olu Rwanda kaw tɛ sera k'u da maga a la o ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka d'a kan Maroc jɔyɔrɔ bilama farafina kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ a ka bon wa n'a fɔra ko a ka dɛmɛ a ka segin ka don farafina tɔnba kɔnɔ ko olu labɛn bɛ a dɛmɛni kama a ka se ka don o de kosɔn Maroc kaw ka minisiri min bɛ yen ni o y'a yɛrɛ ɲɔgɔn fɛnɛ ye Maroc ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛɲɛnabɔ ni o ye Salahedina Mezoari ye ale ko k'ale bilama fɛnɛ nisɔndiyalen don Rwanda ka fara olu kan ko olu ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ko farafina jamana caman de bɛ yen minnu gɛn bɛ ka a ɲaɲani fɛnɛ kɛ walasa olu ka se ka don o kumana Front Polisario min ni o bɛ farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ ni o kɛra Maroc bɔkun ye san 1980 waatiw la ka sabu kɛ o lakodɔnna farafina tɔnba fɛ République Arabe Sahrawi Démocratique n'u u donna u n'a lajɛ ka a ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ bari sabu ka d'a kan i bɛ se k'i to tɔn in de kɔnɔ ka se ka kɛlɛ kɛ i fɛrɛ ma o ka fisa ni i bɛ kɔ kan k'i bi a kɛlɛ kɛ Amerikikaw ka dankɔrɔba filaw minnu bɛ ɲɔgɔn na Donald Trump ani Hillary Clinton an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ araba tɛmɛnen u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ jabaranin na ni o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw k'u dɔngɔ ta u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ baaraw taabolow la ani min kɛ mɛ ka min boloda jamana ye n'i kɛra jamana ɲɛmaa ye don nataw la i ka se k'olu si dɔ k'i dɔngɔ ta u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra araba tɛmɛnen nka nin sen in u bɛ wakiya ni min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ musalakani min kun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u kɛlen kɔfɛ ni ka ɲɔgɔn bɔrɔn dɔ ka na ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ nin sen in o ma kɛrɔ u ma sɔn ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kɔrɔfɔ kɔni sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kunnafoni kɔni ye a jira k'a fɔ Hillary Clinton ani Donald Trump kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɔni baro kɔni bilama jabaranin na a bɛ ka gwɛlɛya ka taa fɛ de a bara ta novembre kalo tile 8 ye o ye jamanakuntigi kalata ye Barack Obama nɔ nabilaba bɛ ɲini nka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni kɛra kɔsada in na sɛgɛsɛgɛliw minnu y'a jira k'a fɔ Ameriki surasiya kɔni bilama olu kɔni jateminɛw na olu caman dɔn kɔni a ma taa mɛ kɛ Donald Trump de ye bari sabu ka d'a kan sɛgɛsɛgɛli min ni o kɛra sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu fɛ min ni a bɛ wele ko military time o ni Amerikikaw ka kɛlɛcɛ kɔrɔw ni o ye vétéranw ye ani surasi somɔw olu minnu dasumuzumuna olu ma fanba kɔni y'a jira k'a fɔ u dɔngɔ ma kɔni ye Trump de ye wa ni kalata yɛrɛ ko k'a bɛ kɛ Ameriki jamana kɔnɔ misaliyala sini ɲɔgɔn na ko 40 kɛmɛ sarala ngɔri 5 olu bɛɛ lajɛlen ko u dɔngɔnama de ye Donald Trump ye 27 olu ko olu dɔngɔnama bɛ kɛ Ari Johnson ye o ye parti libertarien o cɛbɔ ye
aya min ye muga ngori woro kɛmɛ sarala olu ko Hillary Clinton kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa 2,400 ani 86 minnu da sumunzumuna Ameriki surasiw kɔni na aya caman kɔni ye a jira k'a fɔ Donald Trump do kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna aya kɛmɛ sarala 85 o ye cɛw ye 15 o ye an balakaw ye aya olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ Donald Trump de bɛ kɛ olu kɔni ndɔngɔma ye. Bamananga kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ye farafina sɛkasidondenw ka ɲɔgɔn bɛ u k'a ma ko Coupe d'Afrique des Nations CAN na total la san 2017 a bɛ kɛ yɔrɔ min na Gabon Libreville a ya min ye o tirage ye o kɛra araba tɛmɛnen Gabon va ba la Libreville a ya minnu ni minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluw kɔnɔ ni o ye puluw ye olu sera ka sidɔn sa a ya an yɛrɛ kɔni ka jamana ni o ye Mali ye ale bɛ jɛkulu min kɔnɔ ni o ye pulu ye dɔw ko kulu o ye Ghana, Egypte ani Uganda kunnafoniw y'a yira k'a fɔ an daɲ nɔgɔya tɛ balonda la o ye tiɲɛ ye nka an fɛnɛ bɛ dɔw ɲɛ ka sabu kɛ dɔw ta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gwɛlɛma kɔnɔ an daɲ kɔni bɛ se ka lajɛji ɲɛmajɔlen na an yɛrɛw ka se ka bɔ k'an jɔ tindi kan nka Yusuf Kulubali ale bɛ caman fɔ an ye a ko la. Ka kɛ ni san 2017 ɲɛnatɔmɔniw ye bakuruba 4 tɔnw olu dɔnna ka ban Gabon jamana o de bɛna tulonkɛ nin bisimila ka daminɛ janvier kalo tile 14 ka taa fori février kalo tile 5 Gabonkaw olu ye bakuruba gale kɔnɔ o ni tɔn minnu bɛna tulo ɲɔgɔn fɛ o de ye Cameroun, Burkina Faso ani Guinée Bissau o de jatilen bɛ bakuruba na i n'a fɔ k'ale de ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen ye wɔlɔfɔ kelen kɔ ni ka éliminatoire kɛ ka sɔrɔ maa si den kelen m'o dasi kulu 18 n'u k'o sɔrɔ duranci 6 kɔnɔ o dagalen bɛ bakuruba 2nan kɔnɔ yen o ni Algérie kana se Tunisie ma ni ka kuncɛ ni Zimbabwe tɔn ye walasa Sénégalaw ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la fo ka se b'a sɔrɔ nin tɔn bɛɛ lajɛlen kan ni ka sɔrɔ ni k'o yɛrɛ sɔrɔ quart de finale kɛnɛ kan sani nin ɲɛnatɔmɔbara in yɛrɛ ka kɛ Sénégalais ni Algériens olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san 2015 kani kɛnɛ kan nin ɲɛnatɔmɔbara senfɛ maa bɛ se ka fɔ ɲɛnatɔmɔ a gɛrɛla Côte d'Ivoire bolo kosɛbɛ o min ye jɔnjɔntigi ye sabu Ivoirien dagalen bɛ bakuruba 3nan kɔnɔ o ni jamana minnu bɛna jɔ ni k'o tulon o ye Maroc ye o ni Maroc min bɛ bakuruba 1 kɔnɔ ka kɛ ni mondial san 2018 baaraw ye ka fara RDC Congo kan o ye min sɛmɔ demi-finale donnanciw la o kani senfɛ ɲinɛ san 2 ye min ye Togo jamana ye o bɛ kɛ sababu ye ni ka nin bakuruba nin dafa bakuruba min ka tulonkɛ bɛna kɛ OMKaw fɛ yen nɔ Mali bɛ bakuruba min na o ye bakuruba 4nan de ye a ko maa si den kelen t'a dɔn jɔn bɛna se sɔrɔ Ghana ye jamana ye min dasila finale senfɛ Côte d'Ivoire jamana fɛ wa an bɛ yɔrɔ min na bi Ghana ye ni Coupe d'Afrique in ta siɲɛ 4 o n'a lajɛ ni ka tasira bere ta ni ka Mali dɔw sɛgɛrɛ Mali de minnu y'o dasi jɔyɔrɔ 3nan donnanciw senfɛ CAN san 2012 ani san 2013 Mali ni Ghana tɛmɛnen kɔfɛ jamana min bɛ yen k'a fɔ a ye Coupe d'Afrique ta siɲɛ 7 maa si ma ɲɔgɔnna kɛ o ye Egypte jamana ye ale bɛ fara Mali dɔw kan wa ka taa CAN yɛrɛ kelen kan a ka hakɛ ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye sabu wuliko 31 na Misirakaw ye 23 kɛ to min bɛ nin bakuruba yɛrɛ dafa o ye Uganda ye Uganda min ale ye san 30 ani san 8 de kɔnɔ ni ka sɔrɔ k'i kunda CAN kɛnɛ kan kabini san 1978 tɛmɛnen kɔfɛ o dasilen kɔfɛ Ghana fɛ a kɛra finale kɛnɛ kan Uganda tun ma CAN kɛnɛ ye a ɲɛ na bilen Egyptiens ni Ugandaw n'u bɛɛ lajɛlen bɛ bakuruba 1 kɔnɔ ka kɛ ni mondial san 2018 tulonkɛw ye ni bakuruba nin dagalen bɛ dugu min na o k'o de ma ko Port-Gentil Uganda ani Togo olu ye jamana ye minnu kɔni kalifila jɔyɔrɔ 2nan sababu la ka taa fara jamana 13 kan CAN san 2017 kɛnɛ kan jamana minnu bɛ yen k'a fɔ degeli karamɔgɔ ye sokaw ye olu de filɛ nin ye Florent Ibenge ka bɔ RDC Congo Polo Torres ka bɔ Guinée Bissau Aliou Cissé ka bɔ Sénégal ani Kalisto Pusawa ka bɔ Zimbabwe dugu minnu bɛ yen k'a fɔ o bɛna CAN san 2017 bisimila o de ye Libreville OM Franceville ani Port-Gentil CAN san 2017 a bɛ daminɛ janvier kalo tile 14 ka taa fori février kalo tile 5 la minnu bɛna kɛ o ka bakurubaw fɔlɔ ani 2nanw ye olu de bɛ qualifier ni ka taa quart de finale kɛnɛ kan min ye barabila tulonkɛw ye o bɛ kɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye Stade de l'Amitié kɔnɔ Angoje Libreville kaw fɛ aya min dora yɛrɛw ye sa ka dugawu dɔn de kɛ sa an ka samata sɛgɛw bɛ se ka sebayaw ta cogo min laɲiniw ye fɛn minnu ye k'o sabati u ye fana o de dugawu de bɛ kɛ sa o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman boli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen n'a ɲɛmadan kun bɛ ka ɲɛsin jabaraninw ma laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bajeli de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ ne b'a fɔ n ka kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma